Alpha Touré. Alpha Touré. Hey, téléphone, hey, téléphone, a tigɛ bɔ yen. Jolibeni kɔnɔ boli bɔ a bɛ dugukolo ɲigin nka a tɛ se ka bin kura falen. Kari masina i ni sɔgɔma i ni tile i ni wula bamanan kɔrɔlen don. U ko ko n ka n jatigikɛ ɲininka Modi den ni Tɛnɛfin den Jikɔrɔninkaw ka Solomani Konatɛ tɛnɛ cɛma ko e b'a la ka siran de wa ale de tun bɛ Dubayi ale ko ko festival sera k'i bi se su in na k'ale nan'i kun. Ale badenkɛ tun bɛ Côte d'Ivoire a donna yan wulada in na ko e solo bɛ na jouer festival la ko n'i b'a la ka sira k'i ka ŋɔni bila i ka taa so ko tɛ k'olu nana a kama n'i bɛ se ŋɔni na k'i ka ŋɔni kɛ. Ne dun b'a dɔn e tɛ su ye i ye ɲɛnama de ye ne ye farafinna jamana saba yaala e kɔ cɛw ko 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 ti kɛ ŋɔni na e sera k'a kɛ tɛnɛ cɛ i ni su i tɛ fɛn dɔ fɔ Segu jamana Segu tamaden ye wa. Kanu de ka ca an bɛ don min na i ko bi dusukun na kanu ma ca dɛ cɛ ninnu ye kanu yɛrɛ yɛrɛ u dusukun na da tɛ peut-être tɛ politique tɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ janjo o janjo la u ye mɔnɛ bɔ i ka mɔni na wa n b'a dɔn bi su in na u bɛ nɛnɛ bɔ mɔni na. Jolibeni ko n'i ye su deli su ti mɔnɛ bɔ Jelifali a to nin yɔrɔnin in na n ka barika bila kabalakaw ka jɛtura ye yiribaden turu kɛmɛ yɛlɛ sɔmɔkɛbɛlɛw ka kɔnkɔn sara Mayimuna cɛ ni Fune cɛ ne donna ale ka kunu ni bi cɛ ale de ye bi taamasere yira ne la a ko ko n ka taama solo kɔ ko n tɛ nimisa ko bamara mun den Mohamɛdi Karafin donso kamalenw ka jɛtura sama karafe papi ni levier filɛlikɛ jama cɛ n'a muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'i k'i da maga diɲɛ cɛ ni diɲɛ muso la ko yan'u ka wuli ko y'i sɔn 50,000 silamɛya 50,000 ko y'i sɔn o la yan'u ka wuli k'u jɔ Segu Jalo Segu Tamadu o furumuso sigilen filɛ muso jɛman bɛ du o du kɔnɔ sanfɛrɛ tɛ jigin fɛn dɔ fɔ a n'a muso ɲɛna. Kalo ko k'a barika papi ni levier ko ten ɛsi 2000 ko Segu tɔgɔ fila janfa ko k'a bila. Joli danga den fɔlɔ den kɔ ne ye cɛ ni muso t'a la n'i ye den cɛmannin kama a ba ma k'a ba sinamuso danga den don kana tugu a kɔ n'i tugura kɔ a b'i danga. Nkɔni in bɛ tu don min k'a d'i ma Jikɔrɔni Solo kalifa sinɛ fɛ o don a fɔra k'u ka dugukolo feere k'a d'i ma ko commune 5 kana taa yan kɔni fɔra a la commune 4. O don i ba de ye donna so kɔnɔ ka bara ta k'a d'i ma k'ale den de ye ko Ala ka gɔni in jaabi i bolo ne ma fili a jaabira e bolo dɛ i ye du jɔ a la ka muso furu k'a y'i yɛrɛ woloba jansa 50,000 wari kɛra 100,000. Numumuso bɛ dugukolo bolo bulaka mɔgɔ la ni bulama fɛn na ni fa koli kunba fa koli daba jamanjan koli walayi numumuso bɛ den wolo nka a ti denlankolon wolo k'a bila diɲɛ fɛ dugukolo ye numumuso minɛ a ma fɛn kɛ Ala la nka Solo e nalen diɲɛ kɔnɔ i ye farafinna lafiya k'a y'i ba jansa 50,000 ko k'a d'i ma. Ni juru ni dɔn cɛ dɔgɔyara a bɛ jisurutukaw ka banni kanɛ wele o ye la banni. Ka farabalo cɛtura wele Musafu Jalo. Ka Sirakɔrɔ Dango wele Sirakɔrɔkaw ka Putini ka Bamaramuden Mohamɛdi Karafin wele. I ye juru min jansa i ye juru min yɛlɛma sisan k'a ye juru in fɛnɛ jansa tugun sefa 50,000 wari kɛra 150,000. Jisurutukaw ka banni kɛnɛ ma ale ka sanyɛlɛma tɛmɛlen ale de ye wele bila ne ni Jikɔrɔni Solo ma o don an tun kan ka taa Koriyanfiye ka sanyɛlɛma la an ko k'an t'a sɔrɔ a ko an ye hɔrɔnya kɛ an nalen ne de taara foli la a y'i sɔn 10,000 a ko ko ne ka taa ni dugu jɛra k'a bɛ ne sɔn ko fini ka ca ko mɛ ko ne ɲɔgɔnna man ca k'a ye banni fɛnɛ jansa sefa 20,000 banni y'ale jigi ye banni y'ale kɔnɔfɛnɔgɔ ye banni y'ale karamɔgɔkɛ ye. Obrigado. N'a ka ye n bɛ janjo fɔ ni ma ka kɛ nin ye. Janjo dɔ ja man ca na. Mara man ca. Solomani mana ju ta ɲɔ lɔlɔ. A bɛ miiri jigin mana ka jɔ na o sɔnni wɔn. Masere Wage. Walayi n'i ye ne kasɛti bɔ la, e ye masere bɔ. Ale de ye ne ka kasɛti fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ. A Mori Jaabi wele. Segu. Segu Jalo. Jalo ni Jakite siri bini sangare gwa ɲɛna minnu ni kɔlɔ ni fabili kɔlɔ. Kɔlɔ min ma su du fa ɲɛnama. Firi firi fara bara su bila bolo ɲɛnama bila ko tɛgɛ ne jeni nɔgɔ ni ma wa. A sigi tɔmɔdu wele. Disiw ni nɔ. San tɛmɛnen na Amerika nafolo la 1,000,000. Segu Jalo. A ye fila ni teri wele Mohamɛdi Karafi Bamanan mun denkɛ. Jɛtura. Segu Jalo ye. An ka segin dɔɔni dɔɔni. Jelikɛ ee Mohamɛdi ma bɛn a ye fɛn ma sɔrɔ a ma diya n ye dɔɔnin. Walahi ko labɛnnen dɔ tun bɛ n bolo. Mohamɛdi ye striptease k'anw na n fana tun bɛ striptease k'a la su in na. Nka a ma kɛ. Falo bala den bɛɛ tɛ fɔ mais den kasi kun tɛ sin ko ye wa n'o donn'i da i b'i makun fo n'a sɔrɔ kɔnɔdimi b'i la ne ni bamanan mun den bali ye fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ka bɔ ɔ mais fɛn ti wolo jama nkɔni fɔra nkɔni ma fɔ ko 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 b'a nɔ la o de fɔ. Ɔ o ye si de binnen a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. Sigijugu ma wele bamanankɛ min ka so la Salifu Togo la. Ko bɛ sa, i bɛ sa ka den cɛman to ka musoman to i salen kɔfɛ mɔgɔ tɛ k'i kɔ. Nka o ma kɛ Salifu Togo la, ale salen kɔfɛ a k'o y'a nɔrɔ bila. Papi ni Levi. A ko k'a bɛ Papi ni Levi jansa sisan sefa 20,000. Wari kɛra 190,000 ye. Ani Mohamɛdi Kadafi Ameriki. San o san nin kɛnɛ kelen kan a bɛ ne sɔn $100. Min ye Mohamɛdi Kadafi ja ye, ale de ye jeli bɛɛ ni sɔn 1,000,000. N'i ye ɲamakala kelen sɔn a b'i n'a fɔ i ye ɲamakala bɛɛ sɔn fo ni min kɛra a sigi. Aw furumuso bɛ sa don min ka sogo bɔ Ameriki ka 1,000,000 d'a kan ko anw den ka balo balo ni saya cɛ cɛ min y'i jigi ta i tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. A y'a fɔ Mamadu den Mohamɛdi Jabate k'a ni su k'a barika jeli bɛ ni kanu na k'a y'olu jansa sefa 20,000 ko k'a di. Wallahi. Solo mɔgɔ bɛ avion billet ta ko min kama ka bɔ Dubaï ka bɔ Kɔnɔwari ka na ko min kama o tɛ tulonkɛ ye. Cɛkɔrɔba bɛ kulusi ni dulɔki bɔ diɲɛ ko ko kama musokɔrɔba b'a dɔn k'a kɛra sɛbɛ ye. Solo ni simara binna jigi t'a la ni sintiɲɛ cɛ. Nka dɔnkilidala jigi ye hɔrɔnden sɛbɛw ni kamalenkɛ sɛbɛw de ye minnu ba ka wolo kɛr'u sago ye. A furumuso bɛ yan Janɛ Jawara marakamuso ni layidu marakamuso ni danbe Jawara muso min bɔra la n'a kɛra damankelen si a ko k'a b'a jansa n'a terikɛ a terikɛ cɛ fila ka wari dafa sefa 1,000,000 k'a d'i ma so in na. Ka n ti bɔ nin baro in na fo n ka mikoro di Jɛsukɔrɔden ma Musa Kuyate kunkunba ni bantɛnba ɲani ni kamasiga kayiri ma jigin so jantɛ bangali suba mana ni nasɛgɛlɛ ni manaba lasɛgɛlɛ janjo fɔlɔ min fɔra manden san 30 i bɛnbakɛ de y'o janjo dɔn ni tigi b'i la nin kɛnɛ in kan ne de ta ye. Kabi jeliw donna finɛw ka wari dun na, ne banna jeliw tantoli ma. Ne ni jeliw jɛra finɛ wari la, u taara n'a ye. Ne ko n ko ne bɛ jeli bɛɛ deli sa, mɛ n m'a woloma. Jelikɛ min ye n jigi ta o kɔfɛ, o de ye Fali Kanute ye. N b'a fɛ i ka fɛn dɔ fɔ fulakɛ ye dɛ. Kamara, Kamara, fɔ jarafiden ye k'a tɛ bolo la nkɔni na dɔɔni wolonka ma ni kalan tɛ kelen ye, n'o tɛ hali n'ale ma kɔni fɔ, ale bɛ balo. E de na man ka n'a ni badara alu ne ma ko muso ji tɔgɔ mo sen na kini jama k'i jɔ a rɔ, jama k'i bolo ko ma mɔgɔninfin kini jama k'i jɔ a rɔ, i jama ko bolo ko ma fila kɛ fari bonda i ni su, fila masakɛ bonda i ni su, fila wɛrɛtigi bonda i ni su, fulakɛ min lɔlen yɛlɛ kunu n'a yɛlɛ kunna sini n'a yɛlɛ kunna sini kɔ, fulakɛ min ta ma kɛ tɔgɔ sanni ni karabalen ni a tun mana kɛ tɔgɔ sanni ni karabalen ni a tun bɛ dan san kelen ma k'an san saba ɲɔgɔn kan ni Segu Jalo barika ba ye. Mɔgɔw ye jigila musokurun na k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba kurun de wara musokurun ta la a kɛ den kurun bolo. Segu Tamaro a barika, Segu Tamaro a barika, Segu Tamaro a barika. Cɛ fila mana dɛ saya de ka kan k'a ye fara, n'o tɛ i bɛ kɛ lahiri tan de. I ma fɛn muso min ta, i ma mɔgɔ lankolon ta dɛ. Dama kelen jawara a kun dannen tɛrɛ k'a kɛ dugu saba de. Sɛkumatali de y'a ɲininka ko dama kelen ko nin tɛ fɛn ni min ye sariya kɔnɔ silamɛya rɔ. A ko ko ni turu saba nin y'an ka yɛrɛwoloya bondala fɛn ni nin tɛ li la, ko kɔrɔ de ye nin na, ko kɔrɔ jɔ a la, ko turu fɔlɔ tɔgɔ ko waliden bɛ n'i bara cogo cogo k'a tɛ kɛ mɔgɔ den di. I na turu ni samuya mɔden de ta sira nin ka jate jawaramuso k'a sigi kun gɛlɛya la. Segu a barika solo ye, solo jigi man ca mɛ solo jigi dɔ jalen bɛɛ barika bila. Asan den dibi ye mɔlɔntɔnba farabana jindala ko kuti farafinna lɔnni ne tɔ a nalen kɔlɔnkɔnɔ banba batema fɔlɔ a wuyo tɔgɔ de ta tɛ a jeni kɔnɔ tɛ sigi a kan kɔlɔnkɔnɔ bin farabana musafu jalo Asan den dibi n'a kɛra jigi di u bɛ jigi dɔ bɔ. Segu wari saya de na n'a den a b'i den ta larabi dugukolo b'a dɛmɛ n'u ni cɛ ka habarani ti k'a kɛ dɛkɔrɔ Dunbuya barika la k'e ye ɲɔgɔn ye n barika bila tata Fofana ye o ne bolo san kelen i m'a ye a ja tulen kɛ dɔ la yan. Fatuma Sagoya sɛgɛ, Fatuma Sagoya ɲɛni cɛmanni fitinin a fan jan man bon k'a taali ta kunna fari jɔ a bɛ turu a lali koyi bari Segu tɔgɔma dɔɔni ka na ni dugu nɔ k'e laɲini minnu nɔ koma nɔ ani minnu nɔ ko tiɲɛ i b'a ye aa ne kɔrɔ le dɔgɔnɔkan nɔ ko tele bɔtɔ la jɛnɛba na tun bɛ nɔ tele min bila k'a kɛ sini tele ni jɛnɛba na kuma yɛrɛ ko i la lahara a feere o tele le ka diɲɛ dɔ bɔ bi Segu tele mɔgɔ man ca. Musa ɲamakala n'i sira ka kɔnɔ fila dɔrɔn don, n'i ma nkalon fɔ i bɛ tiɲɛ fɔ. N'o tɛ Ala ye diɲɛ d'i ma jeliya la, e kan k'i ɲɛma k'i tɛ sa dɔ kɛra. Ala ye diɲɛ d'i ma jelikɛ, n'i bɛ fɛɛrɛ kɛ la i ka dɔɔnin di ne yɛrɛ ma. Ayi, n'a danna sefa 1000 ma, ne tɛ o fɛ. N b'a fɛ i ka n sɔn fɛn na min tɛ ko n'a tɛ kɔrɔ n'a tɛ fara. Segu Tamadu ale ka salon kɔnɔ baro ka wusa san dɔ festival ye. Ne taara ka salon na, kɔɲɔmuso na don, janɛ na don, ne taara i ka salon kɔnɔ wulada kelen 40 000 ani 5000. Jukɔrɔnin solo ko k'a bɛ ne sɔn wari la, ko Modi de ka taa n'i ta ye min minɛ k'o bɛɛ bi latigɛ. A ko sefa 10 000 bɛ yan, sefa 10 000. Segu Tamadu ko i ni mɔgɔ jɛn tɛ dɛ, fo n'i ye ne yɛrɛ finɛkɛ sɔn 10 000 ko k'a minɛ k'a di. Jeliw ko ka 5000 d'aw ma, jigiyabulon 5000, kameramaniw 5000. Solo ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de nɔfɛ. Fulakɛ mun jɔlen filɛ ne ni fulakɛ ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ fɔlɔ, a kɛra ba kɔ Jikɔrɔni a don tɔmɔgɔla lasi de bɛ fɔli la, a barika ne ye 5000. Jalo Jegite Sidibe ŋana ni Sangare Bari. Fila mana fi fila ma tiɲɛ, fila mana jɛya fana fila ma tiɲɛ dɛ, nka n'i ye finman ye nɔnɔ kɛnɛ la a ta ka bɔ a la a don tɛ. Ne ka fulakɛ saya y'a minɛ n'a baya y'a den Madu Sangare. Ne taa yɔrɔ man ca, ne kuma yɔrɔ yɛrɛ fana man ca. Fulakɛ k'i fo k'i wale ɲuman dɔn, nka Kalilu ye kuma dɔ fɔ, o ye tiɲɛ ye dɛ. Kalilu, ni Musa y'i sɔn wari la, a fɔ k'i t'a ka wari fɛ. Ala ye Musa wele san mun k'a ka taa hiji la, parce que Ala de kirila la yan'a bɛ taa, a ye ci bila ne numukɛ ma, n y'a sɔrɔ a ka so. Walayi, Musa ye fɛn di ne ma, diɲɛ de bɛ wuli, ne tɛ Musa sara sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ nin kɛnɛ kan k'o kuma don, o tɛ dɛ, ne tɛ nkalon la la maa la. Jikɔrɔni Solo k'i fo, a barika ne ye jigiya la i ka so k'i ka finakɛ wale ɲuman dɔn, n'o ye fina kale don ye, a kɛla ne fɛ kojugu, n'o tɛ ne tɛ kuma la yɔrɔ bɛɛ la. Ka barika da marakakɛ ye, n'i ye maraka ye dugutila fɛ, i nimisi o wasa, n'i y'a ye sɔgɔmada fɛ, i nimisi o wasa, ni ni maraka ye ɲɔgɔn ye fajirida fɛ, i nimisi bɛ wasa, n'i ye minɛn ta n'i y'i kun la tunga kan, ni ni marakaden ye ɲɔgɔn ye, walayi nimisi bɛ wasa. Solo, n b'i da yan. Joli don Tamadu, a barika wari kɔntɛw de ka ɲi, surtout donbolo y'a ye. N bɛ barika da ne yɛrɛ jatigimuso ye, ko ne ko ko zoli ma k'a ni su fanga kɛra dɔɔni. Umaru Sangare ka denbaya ba tan, Segu Tamadu a barika han, wa Madu ka Sisoko yɛrɛ filɛ han. Dugu taalen dɔɔni. Ko Segu Tamadu n'i ma don Segu jala la, k'i ka nin teliya la dɛ. San duuru den min mana saya kɛ kama diɲɛ jabɔ, san wɔɔrɔ den min mana saya kɛ kama diɲɛ jabɔ. An ka jɛ ka sun, an ka jɛ ka Ala deli, Ala de fama de fa, masa fila tɛ Ala kelen. Segu Jalo ani Segu Tamadu k'a ta i den yɔrɔ nin nɔ ka taa bila mɔnɛ na. A jibiri bɛ bɛn i taa la sɔrɔ dugukolo la, n'a mɔla sɔrɔ a bɔra ɲɛnama. Mɔni dɔɔni farafin de, maa min ka du kuma dan ye galama ye, n'i ye wuluko kɛlɛ k'a ka so, i taara yɛlɛ bɔ a tigi la. Fɛn tɛ maa min bolo, o tɛ se k'e sɔn o. E y'i ban diɲɛ la ka ŋɔni fɔ ko lamɛn ko k'a fɔ donsow ye. I ye juru min fɔ Segu Tamadu ye, i ka telefɔni lajɛ, a ye 50 000 de ko kɛ. O ne de y'a ye, a kɛra ne de ɲɛna. Nka n'i ye Jikɔrɔni Solo sɔn, i bɛ fɛrɛ kamalen sɔn. Ni basa donna jenini ma mɔnna Tamadu, miliyɔn 1 min fɔra, miliyɔn 1 min fɔra, a y'a to Segu Tamadu kan sɔn. Ne de taara i baro i ka salon kɔnɔ. A ye fɛn dɔ di masa ma, a y'a jɔ fɔlɔ k'a latigɛ. I ka kuma ale ye fɔlɔ. Segu Jalo, a ye ba miliyɔn 1 min fɔ. Ha? Awa, hali ni m'a kɔnte, min bɛ n bolo o ka ca dɔɔni, hali n'a ma jate dɔn. Npogotigini furu wari don. Miliyɔn 1 min fɔra Segu Jalo ni Segu Tamadu fɛ, o filɛ. Ko k'a bila bara kɔnɔ. A kɔrɔ ka don a mɔgɔw k'a ye. A ko tigiya bulon 5000, kameramaniw 5000, ɲamakala minnu bɛ yan olu 5000. Ɔ arajo so bɛ yan san 1000 nin kɔfɛ, olu de b'u sigi k'a ye. N b'a fɛ i ka arajo so sɔn. Arajo so mɔgɔw ko ka 5000 fɛnɛ di aw ma. Ɔ o de y'Ala sago i bonya kelen bɛ min. Kalo k'u b'u labɛn k'an ka taa Maliw kɔ. Solo, ni n'o mɛn k'ale ta tɛ ngɔni ko de dɛ, Segu Tamadu le ko de, ale ta solo ko de di. Solo hɛrɛ ni hɛrɛ tana ni Ala y'a sa ye fɛn fɛn ma k'a kɛ jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ, n'o tɛ ale bɔlen Makan ɲinan de, hali n'i y'a ye a bɛ lɔ ngɔni ɲɛfɛ yan, a kɔrɔ o le di, yɛrɛ bonya tɛ, yɛrɛ yira tɛ. Mɔgɔ n'i y'i dɛmɛ fɛn bɛɛ dɛmɛ, i kɔnɔ bɛ funu, i sɔrɔ fɛn bɛɛ fana tɛ taa de. To ye nana lumala kama, i b'o t'o ye, mais ko tɛ ye n'ale tɛ dɛ bali dɛ. Donc a n'i lo yan kɔni na o de la ko yafa ko ɲini ka i fɛ ko n kɔni ko tɛ. Barika bonya la quoi, a diyara n ye dɛ. Suru ale bɛ to Ablaye, Ablaye, ale bɛ yan to, ale to, ale to, ale bɛ yan, ale bɛ yan. Ne y'i wele i ka so bɛ wuli don min na.